anu sene auka kene mandika ni o faso jo kene sokmadolo o taku flana baro kene do kuna fondi o kene do sokmada ina amena kana kuma udala mina kuma munu ni anana kana osro anga chikorabala baba Modibo Keita au haklibe ala don tebeno na anana kana masala do uka uluke masala membe talika kuna fondi la uluka sodo o baraw ulu dabolila wala mi o kuna fon so kelenye baba Modibo Keita nana kana la seli doke kala nunu bela jele kuncheli ka kuna ulu seben kwa udi mgo mani ulu e diplôme Modibo Keita ifemi fo kenaka ado kama biso madaina ambe na kana ulu de dalamne bawanangana senkula oye Mamadou Fofana Kadafi ayo Kadafi eka fere bekasa ika ambla kena inkanana wala angata votre rôle joro mimbe aula dans cette révolution ni yele mali kono intérieure no e kono na yele mali dans cette révolution en chacun de nous o yele mali mi ni ube ambe kelengele kono est primordial. on nafaka bon kosobe kosobe Il faudrait donc que vous puissiez le rappeler à tout moment wajibi don au kaseka hakilla jiginke ka nyasi oma tuma bela jelena que grâce à votre esprit d'observation ko ka keni au ka koloshili hakliye et également ani fana à vos qualités de psychologue, parce qu'un bon journaliste doit être aussi un psychologue. Ka sababu ke fana abe mgoya don ka mgoya la ko ka ulu don tugomina kadaka kuna fondila aleka kan ka ke onyogona mgoy Et savoir interpréter les réactions, les silences de celui qu'ils ont en face d'eux. ani aukase adama don ulu fela ko ani ube ko munu ke ka ko wera kumbe dadili munu ni ulu be ke mgo fe mgo munu ni ulu wera jolembe kuna fondila unyekoro kaseka ukoro ka ulu don ka bonyogona. Vous pourrez donc nous aider Odela au na seka andeme par votre plume auka kalmun kala ufe à hâter le processus de socialisation de notre pays. walsa barabulo misiglendo senka anga jabana kono ka fangani soro furubaya walsa kaseka osentelia. Je disais que ce n'est pas facile Ntumbe alaka fongo amanugo parce qu'il s'agit d'un véritable bouleversement. kadaka yelemali lakika le yelemali sabema ode kodu Bouleversement des structures économiques, ka yelemali don bolo farawla munu be soro kufo bouleversement des habitudes, ka yelemali don an yere jogowla an delinankola de facilité, ka yelemali don anga nogoya bolowla bouleversement du train de vie. ka yelemali yere fene don anga nyenamaya makama chogola Et malheureusement, ani nyana sisi kodu l'option que nous avons faite ne peut pas avoir l'agrément de tous les pays africains anye jose minta farafina jamana ubetena na jeni oye et de toutes les grandes puissances. ani jamana setigi bawu ulu be farale nyugonka L'Afrique a été jusqu'ici une chasse gardée. farafina fokana seni yoroma ale konin kera boloma dairo ye tono bo fenyi Jusqu'ici, elle a été fokana se yama ale kera le pendant d'un système économique d'exploitation. soro fere ye fere mi ni o sinsinen don bisili kan ka tono boli ke jonya kono La République du Mali mali jamana refuse d'être le pendant de ce système économique. ale be ban ka ke boloma dairo ye o soro tagabulo fere kono. Donc, c'est une action engagée O de la kewale do kewale mi ni akoloka gelen ni cesiri do contre la destruction walsa ka tieni bali des institutions no ye anga fanga bonda ulu ye ka ulu tieni bali de ce système économique. ka anyasi o soro fere koma Si nous réussissons, ni anyesi soro na ye nye soro eh bien, nous pourrons être considérés par les tenants de ce système ma munu be ka fako ulu ye o fere jugu juru sama bawiye ulu na anjate ka anke comme la pomme de terre pourrie dans le sac de pommes de terre. ina fo pomme de terre tolle pomme de terre bore kono Ils essaieront donc de nous éliminer, una anyini ula ka antien de créer sur le plan intérieur les conditions, cette fois, jamana konona na ka fere sigi senkan minu zeina d'une révolution, non pas dans le sens du progrès que nous nous sommes assignés de réaliser, una yelemali doke nga o yelemali o tetalike nyeta barawla nyeta baramunu ni anye odi anyerema ko ana oke mais dans le sens de la régression nga ona ke kosiginin kononana binin kononana vers le système économique ka anyasi soro fere buloma qui permettrait le maintien intégral de leur emprise min be ke sababu ye uka jonya
o dafale mi se ka to an kan cogo min na sur notre pays. an ka jamana kan cogo min na Il faudrait donc que nous soyons excessivement vigilants. waajibi don an ka kɛ mɔgɔw ye minnu jantolen bɛ u yɛrɛ la kosɛbɛ minnu bɛ u yɛrɛ kɔlɔsi kosɛbɛ Et que nous devons nous dire ani an ka kan k'a fɔ an yɛrɛ ye ko que nous avons engagé une lutte d'envergure, ko an ye kɛlɛ belebele de julatigɛ an ye kɛlɛ belebele de lawuli mais avec notre passé, notre confiance dans les valeurs de notre pays, nka ka kɛ ni an ka jamana don tɛmɛnenw kɛwalew ye ani an jigi dalen bɛ an ka jamana danbe kan cogo min na nous sommes convaincus que nous vaincrons. an dalen bɛ a la k'a fɔ ko an na se sɔrɔ La victoire du Mali mali ka sebaya ne sera pas seulement la victoire, notre seule victoire, mali ka sebaya o tɛna na kɛ an dɔrɔn ka sebaya ye sera la victoire de l'Afrique. a na kɛ farafina ka sebaya ye De cette Afrique se cherche et se construit. ani o farafina o bɛ ka a yɛrɛ ɲini a bɛ ka a yɛrɛ jɔ a bɛ ka a yɛrɛ dilan De cette Afrique o farafina min filɛ ye ten qui timidement, dans certaines zones, essaye de s'affranchir de la tutelle des puissances coloniales. yɔrɔ dɔw bɛ yen ale kɔni bɛ a ɲinina ka se ka a yɛrɛ bɔ bolo la hali n'a sɔrɔ o yɛrɛ bɔ bolo la o ko o bɛ ka kɛ farifaka o kɔnɔna na a bɛ a ɲinina ka a yɛrɛ sama ka bɔ jɔnya bolo la ka bɔ jamana setigiw olu bolo la Mais qui hésite nka a bɛ ka sigasiga dans l'acceptation de la voie directe et courageuse ka ɲɛsin sɔnkɛli ma sira min ni o ye sira tilennen ye sira min ni o ye dusu ni galabu sira ye pour laquelle nous avons opté. o min kosɔn an ye ɲɛnatɔmɔni kɛ Eh bien, si nous échouons, ces pays qui hésitent se rejetteraient définitivement dans le bras des anciennes puissances coloniales et leur indépendance ne serait que nominale. ni an banna o jamanaw la jamana minnu bɛ ka sigasiga olu laban olu bɛna kana bin jamanaw olu bolo jamanaw tɛgɛ kɔnɔ jamana minnu n'olu ye maraba jugukɔrɔw ye wa u ka yɛrɛma hɔrɔnya o tɛna na fosi wɛrɛ ɲɛ Et cet échec aurait permis pour les peuples africains wa o binni min filɛ o ye o dɛsɛ min filɛ o ye o dun na o bɛna kɛ sababu ye o la farafina jamana kɔnɔdenw ta fan fɛ cette situation dramatique ni dabolo cɛjugu min filɛ nin ye d'une administration indirecte par des enfants issus du pays ka marali kɛ cogoya wɛrɛw la denw fɛ den minnu ni olu yɛrɛ ye jamana denw ye par les anciennes puissances coloniales. maraba jugukɔrɔw olu fɛ Et au lieu que ce soit le colonialisme, o la yani a ka kɛ marali kɔrɔlen ye yani a ka kɛ jɔnya yɛrɛ ye ce serait cette nouvelle forme de domination indirecte qu'on appelle néocolonialisme. a na kɛ tagabolo kura ye mara jɔnya o kɛcogo kura ye min ni a tɛ tilen ka kɛ o min bɛ wele ko jɔnya kura ni o ye ka dulon jamana wɛrɛ la sɔrɔ ta fan fɛ i tɛ se ka fosi latigɛ i yɛrɛ ye Je vous disais tout à l'heure qu'il faudrait ne tun bɛ k'a fɔ aw ɲɛna sisan k'a fɔ ko waajibi don que ceux chez lesquels nous sentons une tendance vers une volonté d'enrichissement et d'accaparement, ko maa minnu bɛ yen ni an bɛ a miiri olu ta fan fɛ ko ŋaniya bɛ u la min bɛ yɛrɛ fɛntigiyali ka o kofɔ walima ka bingani kofɔ dans l'ignorance des misères et des besoins du peuple, ka a ɲɛsin jamana kɔnɔdenw olu mako bɛ jɔ fɛn minnu na u dɔnbaliya ani jamana kɔnɔdenw ka kɔli ma essayent de se ressaisir olu bɛ a ɲinina ka u yɛrɛ latilen ka sira jɛlen minɛ parce que nous ne leur donnerons pas le temps ni les moyens kamasɔrɔ an tɛna na cogoya walima wagati di u ma de réaliser les objectifs walisa kuntilenna min bɛ u la ka o waleya qu'ils s'assignent, u ye o kuntilenna min di u yɛrɛ ma la satisfaction de leurs intérêts égoïstes. ni o de u yɛrɛkun damani ka nafa o makarani ye Eh bien, cette volonté d'accaparement ŋaniya min filɛ o ye ni o bɛ bɔsintigila kofɔ ni o bɛ bingani kofɔ qui, transposée au niveau des États, o min talen bɛ ka o sanga jamanaw olu ta fanfɛla la devient une volonté de domination. o bɛ kɛ ŋaniya ye ŋaniya min ni o bɛ marako juguya kofɔ ni o bɛ bingani kofɔ n'o bɛ jɔnya kofɔ C'est également un danger, une force que nous aurons à affronter. o fana ye farati dɔ ye fanga dɔ de don
fanga mi ni an bena kana olu kɛlɛ. On nous appelle pays sous-développés. A bɛ fɔ an ma ko an ye jamanaw ye minnu ma yiriwa. Et dans la définition de ce sous-développement, Ka a ɲɛsin o yiriwalibaliya kɔrɔfɔli ko ma. même si ce n'est pas avoué, Hali n'a sɔrɔ jɔ ma kɛ a la k'a fɔ da la. il faut comprendre An ka kan k'a faamuya. sous-développement économique, Yiriwabaliya ye sɔrɔ ta fan fɛ. sous-développement culturel, O ye yiriwabaliya ye lɔnniya ta fan fɛ. sous-développement social, O ye yiriwabaliya ye hadamadenya ta fan fɛ. sous-développement culturel et même sous-développement de capacité d'administration et de capacité de gouvernement. O ye yiriwabaliya ye lɔnniko o ta fan fɛ. Ani hali yiriwabaliya seko olu ta fan fɛ, seko min ni o bɛ marali kɛcogo kofɔ. Ani fanga yɛrɛ bolili cogo. C'est là où réside le danger. O yɔrɔ de la kojugu dakalen bɛ yen. Et alors, ils estiment, O de la u bɛ a jateminɛ ko elles estiment les grandes puissances, certaines grandes puissances, en bons paternalistes qu'elles sont, o jamana setigiba dɔw minnu ni olu bɛ u yɛrɛ kɛ fɛn bɛɛ kuntigi ye. il faudrait que même pour la projection de nos idées dans le développement de notre pays, Ko hali ka se ka hakilinaw falen ka hakilinaw k'olu boloda ka a ɲɛsin an ka jamana yiriwali ko ma. il faut qu'elles interviennent. Ko fɔ wajibi don olu setigi jamanaw de fana k'u sen don o la. Eh bien, c'est cette volonté Ahan, o ŋaniya min de filɛ o ye. de domination, d'imposer à des pays son système politique, son système économique, parce qu'on estime que seul est valable son système. C'est cela qu'on appelle l'impérialisme. O ŋaniya min filɛ o ye ka jɔnya ka o kɛ ka fanga tintin jamana dɔw kan. U ka fɛɛrɛ minnu bɛ yen politikiko nasira fɛ, u ka fɛɛrɛ minnu bɛ yen sɔrɔko nasira fɛ ka o wajibiya cogo ka d'a kan u bɛ a jateminɛ ko olu ka tagabolo o de ka kan, wa o hakilina min filɛ o ye o de bɛ wele ko wurunɛya, o de ye fanga jugu ye, o de ye mara kɛcogo jugu ye. Et c'est cela. Et c'est cela justement Wa tigitigi o de kodon qui fait accroître les dangers de guerre. o de bɛna ni kɛlɛ faratu olu cayali ye. Mais s'il plaît à un pays Nka ni a diyara jamana dɔ ye de faire en sorte que tous les citoyens, ka kɛ cogo la ko jamana kɔnɔdenw bɛɛ lajɛlen, quel que soit le secteur dans lequel ils œuvrent, a mana kɛ bolofara fɛn fɛn ye ni u bɛ ka ɲɛnamaya u kɔnɔ n'u bɛ ka baara kɛ u kɔnɔ, puissent avoir olu ka se le minimum ka u balota hakani kɔni ye min ye ka o sɔrɔ, et que les relations entre eux se définissent ani jɛɲɔgɔnya min bɛ olu ni ɲɔgɔn cɛ, o jɛɲɔgɔnya o ka jate minɛ selon le principe de l'égalité. o da ka jira ka kɛɲɛ ni tagabolo ye, tagabolo min bɛ damakɛɲɛ kofɔ. J'estime que c'est leur droit le plus absolu. Ne b'a jate minɛ k'a fɔ ko u ye u ka jo ye, jo min ni u n'o ka kan ni siga t'o la. Et s'il y a d'autres peuples Nka ni jamana kɔnɔden wɛrɛw fana bɛ yen qui acceptent d'être exploités minnu bɛ sɔn u ka kɛ jɔnw ye par une minorité, kulu fitinin dɔ fɛ, eh bien, j'estime aussi que c'est le droit de ces peuples. ne b'a jate fana k'a fɔ ko o ye o jamana kɔnɔdenw fana jo ye, o ye u ka hakɛ ye. Et Ani si nous voulons la paix du monde, ni an bɛ diɲɛ ka hɛrɛ fɛ, il faut qu'il y ait la tolérance. fo yafali ka kɛ, makotoli o ka kɛ, Il faut qu'il y ait ce qu'on appelle la coexistence pacifique. fo fɛn dɔ bɛ yen min bɛ wele ko ka jɛ ka ɲɛnamaya ɲɔgɔn fɛ hɛrɛ la, fo o de ka kɛ yen. Et que seule puisse intervenir la concurrence loyale Ko min yɛrɛ ye senayaw ye, ɲɔgɔndanw ye min bɛ kɛ sariya kɔnɔ, o dɔrɔn de ka kɛ adamadenw ni ɲɔgɔn cɛ. entre les divers systèmes politiques et économiques. O dɔrɔn de ka kɛ fɛɛrɛw olu ni ɲɔgɔn cɛ, fɛɛrɛ minnu bɛ tali kɛ sɔrɔko ani politikiko la. Avec le progrès des communications, Ka kɛɲɛ ni kunnafoni dili fɛɛrɛw olu tali ye ɲɛ. on ne peut plus tenir les hommes enfermés. Adamadenw tɛ se ka to datugunen ye tugun. On ne peut plus tenir les hommes à l'abri des idées, quelles qu'elles soient. Adamadenw tɛ se ka to tuguni u datugunen ni hakilinan dɔw ye, o hakilinaw mana k'a sugu sugu ye. On pourra certes avec des mesures draconiennes retarder A bɛ se ka kɛɲɛ ni fɛɛrɛ kologirinw ye ka sensumayali kɛ. l'évolution des systèmes économiques, Sensumayali min ni o bɛ tali kɛ sɔrɔ fɛɛrɛw olu yiriwacogow la. la libération des classes les plus défavorisées, Dɛsɛbagatɔw ka kulu minnu bɛ yen ka olu kanabilalu sensumayali kɛ. mais on ne le pourra pas d'une manière définitive. Nka mɔgɔ tɛna se kudayi. Et d'ailleurs, ce que l'on constate,
constate o bɛɛ kɔfɛ an bɛ min kɔlɔsi dans ce monde du XXe siècle, nin diɲɛ min bɛ a fagaro kɛ mugana na ni o ye san 100 mugana ye. c'est que l'on peut dire An bɛ se ka min fɔ que le système capitaliste ko manakunya fɛɛrɛ min bɛ yen tel qu'on le concevait i n'a fɔ a tun bɛ faamuya cogo min na a tun bɛ ye cogo min na dans le 19e siècle fagarokɛ 19 na ni o ye san 100 sigiyɔrɔma 19 ye. est obligé en 1962 O wajibiyalen don ka bɛn ni nin san ye san 1962 de compter avec les réalités de l'évolution de l'homme, du travailleur, ka jateminɛ kɛ wajibi la jateminɛ min ni o bɛ tali kɛ adamaden ka yiriwali la baarakɛla a ka ɲɛtali la. c'est ce qui explique O de bɛ a jira toutes ces lois sociales ni sariya fɛn fɛn filɛ nin ye hadamadenya ni mɔgɔya kɔnɔ prises par certains gouvernements. ni olu sigira sen kan fanga dɔw fɛ. En tout cas, nous avons, nous, la conviction Nga an kɔni a jɛyalen don anw ma an dalen don a la que la victoire ko sebaya appartient à la majorité. o de ye jama fanba ta ye. La victoire appartient à l'homme Sebaya ye mɔgɔ ta ye exploité. mɔgɔ min ni o bɛ jɔnya la ni o bisilen don. La victoire appartient à l'homme Sebaya ye mɔgɔ ta ye sous-payé mɔgɔ min ni a saralen tɛ ka a ɲɛ et que les guerres ani kɛlɛw n'arriveront pas à étouffer cette volonté de libération de l'homme exploité par l'homme. olu tɛna se cogo si la ŋaniya minnu bɛ kanabilali kofɔ ka olu bali ka ɲɛsin adamaden min kɛlen don ka a mɔgɔ ɲɔgɔn kɛ jɔn ye. Voici donc A filɛ nin ye sisan les idées, les réalités sur lesquelles hakilinaw ani tiɲɛ minnu bɛ yen ni travaille notre parti. an ka parti bɛ ka baara kɛ o kan. Voici donc défini A filɛ nin ye a ɲɛfɔlen la politique intérieure et économique politiki sira min bɛ Mali jamana kɔnɔna na sɔrɔ fɛɛrɛw o ɲɛfɔlen de filɛ nin ye. de la République du Mali. Mali jamana Je vous ai dit que nous sommes un territoire central. ne y'a fɔ k'a fɔ n ko an ye dugukolo ye dugukolo min bɛ cɛmancɛ yan fan fɛ. C'est vous dire que nous ne pouvons pas nous isoler du reste de l'Afrique, O kɔrɔ ye k'a fɔ ko an tɛ se ka an yɛrɛ fara ka bɔ farafinna yɔrɔ tɔw la même si nos voisins hali ni a kɛra k'a fɔ ko an sigiɲɔgɔn jamanaw n'ont pas la même option que nous. ni olu ka jɔsen ni an ta tɛ kelen ye. C'est encore une des réalités dont il faut tenir compte. O fana ye tiɲɛ dɔ ye an ka kan ka an janto min na. Si nous nous isolons de l'Afrique, Ni an ye an yɛrɛ bɔ farafinna la ni an ye an yɛrɛ fara ka bɔ farafinna la nous serons étouffés, écrasés. fiɲɛ na tigɛ an na cɔngɔn. Mais au contraire, Nka o bɛɛ kɔ si nous restons liés à l'Afrique, au reste de l'Afrique, ni an nɔrɔlen tora farafinna la ni an nɔrɔlen tora farafinna tɔ la le succès de notre expérience influera sur an ka sebaya min sɔrɔla o bɛna nɔ dɔ to la politique des autres États africains o na nɔ to fɛɛrɛ bolo la politiki bolo min bɛ jamana tɔw kofɔ farafinna. et ce sera à mon avis un pas de plus Ne ka jate la wa o na kɛ parɛɲɛ kelen ye vers la décolonisation, ka a ɲɛsin bɔkɛli la jɔnya na jɔnya bolo la vers la liquidation de toutes les séquelles de la domination étrangère. nɔ minnu tora an na fiɲɛ minnu tora an na olu bɛɛ lajɛlen dajili ko an saniya ka bɔ olu la olu min bɔra jɔnya jugu la ni o ye dunanw ka jɔnya ye. C'est pour cette raison que notre parti O de sababuya la an ka parti est décidé à coopérer avec tous les États africains, quel que soit leur système économique et politique. ale kɛlen don k'a latigɛ ka baara kɛ ni farafinna jamana bɛɛ lajɛlen ye u ka sɔrɔ sira walima u ka politiki sira o mana kɛ fɛn o fɛn ye. Parce que là encore, je rappelle, O yɔrɔ la tuguni n bɛ hakililajigin kɛ une loi, sariya dɔ c'est que lorsque vont dans le même sens ou bien s'affrontent deux idées, l'avantage est toujours à l'idée la plus dynamique. n'a kɛra k'a fɔ ko hakilina fila ko olu bɛ taa fan kelen fɛ walima k'a fɔ ko u bɛ fɔ ɲɔgɔn kɔ nka hakilina minnu bɛ yen ni kolo bɛ o la hakilina min bɛ yen k'a fɔ ko o de ka kɛnɛ wa a bɛ to o de ta la. De sorte que dans notre coopération walisa an ka dafa ɲɔgɔnya la s'affrontent les idées du développement socialiste de la République du Mali hakilinaw bɛ ɲɔgɔn kɛlɛ o kɔnɔna na min bɛ yiriwali kofɔ fanga ni sɔrɔ forobayali la an ka jamana kɔnɔ et les idées du développement économique d'autres pays ani hakilina minnu bɛ yen ni o bɛ yiriwali kofɔ sɔrɔ sira fɛ jamana wɛrɛw la. dans la lancée
des structures mises en place par le système colonial. Ka anyesi bolofaraw olu sigili la senka bolofara munu ni olu nana sigi jonya tigilamgo olu fe. Si la voie du système colonial était la plus dynamique, la plus efficace, na kun kera kafa ko jonya tagabolo ko ode kun ye tagabolo ye mi ni ode kun ka kene kafa ko ode kun koloka gelen. les pays africains ne seraient pas à l'heure actuelle au niveau économique où ils sont. Farafin jamana olu tun tena ke kun damana sorota fanfela la ube yoramina bi. C'est pourquoi cette coopération Ode kama ni ndafa nyogonya permettant la confrontation de nos idées, de nos expériences, mimbe ka sababu ye anga hakilna unka ulu goshi nyogana anga donta uka ulu sanga nyogana et étant donné le dynamisme de nos idées en ce qui concerne la construction de notre pays, ka sababu ke hakilna munu be ananulu ye hakilna nyana mauye ka nyasi anga jamana jolima les autres États africains ne pourront pas soustraire farafina jamana tawu ulu tese ka uyere bo à l'influence de ces idées leur population. ka anyasi o hakilna noma mumbe bo uka sigida mgo yoro Et nous sommes décidés, ani ankelando ka alatige sur le plan africain, farafina ogunka à aller au-delà de la simple coopération. kata dafa nyogonya dron kokan La République du Mali est décidée à abandonner une partie de sa souveraineté mali jamana la benendo aka yere kuntigiya fando ka obla pour s'intégrer à un ensemble warsa ka don jekulu dola beaucoup plus vaste. min ka bon kosebe Mais alors, il faudrait ode la sa wajibi don qu'au préalable, les contradictions aient été liquidées fo wajibi don fo nyogon ko munu be o fo nyogon ko nun bela jelen ka furanka boy dans le système politique, économique, sociaux de ses partenaires éventuels. feresra munu be nulu be talike politiki ko la na be talike soroko la ani hadamadiya sira ka bo mogo yoro ma munu ni ulu be na ke anje nyogon yi L'exemple du Rassemblement démocratique africain qui a éclaté, qui est morcelé, nyajirala nyuma emi oye RDA yi o min cira ni katla fene ka ake moronya wi ka atige est un exemple pour nous. oye nyajirala ni ambulo oye misali yi ambulo Nous nous sommes mis d'accord pendant 14 ans pour lutter contre le système colonial, anjera ka ankanke kelenye santane nani konana ka jonya tagabulo kele mais lorsqu'il s'est agi de construire nos pays et de construire l'Afrique, nga tumamina ni anana kana fo ko anganga jamana ujo kanga farafina jo nous avons été amenés à abandonner le Rassemblement démocratique africain. akara ama wajibi anga RDA ka obla Plus près de nous, il y a l'expérience de la Fédération du Mali. Fédération du Mali anye donia munu sora ola ube ankerefe Je n'ai pas besoin de rappeler les contradictions entre les systèmes politiques, économiques, sociaux des dirigeants du Mali et des dirigeants du Sénégal. mma kote ala fonyogon ko munu kera ka ulu fo fonyogon ko munu kumbe Mali nyamgo ani Senegal nyamgo ni nyugonche politiki ko soroko ani hadamadiya nasra ko ulula Je n'ai pas besoin également de rappeler ne ma kote ala tuguni ka hakilna jiginke les contradictions qui existent même entre les conceptions des relations entre les dirigeants et les militants. fonyogon ko munu ni ulube ka anyasi hakilna ulu ni nyugonche ma munu be talike je nyugonya sirawla tondeun ani tonyamgo ulu ni nyugonche Aussi bien au Sénégal qu'au Mali. mbe Senegal jamana ko fo ani hali Mali jamana yere Et alors c'est compte tenu de l'expérience du RDA ode kama ka keni hakilna nye munu ni ulu nana kana soro RDA kono et de la Fédération du Mali ani Fédération du Mali kono que nous nous associerons intimement au point de disparaître comme entité internationale ko ambe son ka fara nyogon kan teriya kono nana fo ka ta se yoro yere ma fo anka tunu ka ke inafo kulu mi ni obe jien jamana ni nyogon che ko fo dans un ensemble que dans la mesure où les partenaires kulu do o kono nana kulu mi ni anje nyogon auront une politique claire sur le plan politique, sur le plan économique, sur le plan social. ni ulube na politiki sira jelenta ka anyasin tagabulo ma moya soro ani politiki ko kono nana Et que d'autre part, ani ko fando fana fe les méthodes qu'ils emploient ube fere munu sigi senkan ube ketugo munu sigi senkan pour le développement de leur pays sur tous les plans kanyasi uka jamana yiri walima bolo faraw bela puissent effectivement les y conduire. walsa uka seka unyemene Parce que kadaka je vous ai dit que nous ne devons pas laisser prendre la magie des mots. ko amanganka ayere to kuma wu olu falen chugo bolo kuma wu olu kali chugo bolo nyoganka Actuellement, la plupart des États africains parlent de socialisme, on parle d'un socialisme africain. farafina jamana famba ubeka kuma fanga ani soro furubayali ko fo nga ute farafina fanga ana soro furubayali ko fo
Même le président Senghor parle de socialisme africain. Président Senghor ale be kuma farafina ka fanga ani sɔrɔ forobayali ko la. Eh bien, si nous ne faisons pas attention, O la ni an ma an janto an yɛrɛ la. le mot socialisme sera vidé de son contenu. K'a fɔ ko sɔrɔ ni fanga ka forobaya a na kɛ dalakuma gansan ye kisɛ min bɛ a kɔnɔna na o na bɔ a la. Et les systèmes capitalistes et bourgeois les plus réactionnaires Ani fɛrɛbolo minnu bɛ yen n'olu sinsinnen don manakunya kan ani ni olu sinsinnen don banaya kan ni o bɛ an lasegin an kɔfɛ kosɛbɛ. pourront se camoufler sous le sigle du socialisme. Olu bɛna se o la ka dogo sɔrɔ ani fanga forobayali dalakuma kɔfɛ. Alors, Au-delà, donc le Mali est d'accord pour la coopération avec tous les États africains. Le Mali est décidé à disparaître comme État de souveraineté internationale pour s'intégrer dans un ensemble. Mali jɛlen don ni dafa ɲɔgɔnya ye farafina jamanaw bɛɛ lajɛlen olu ni ɲɔgɔn cɛ. Mali labɛnnen don ka tunu walasa ka se ka don kulu dɔ o kɔnɔna na. Min ka kuntigiya b'a bolo diɲɛ selege naani ɲɛna. Mais il faut qu'il y ait une identité Nka fo yɛrɛya dɔ de ka kɛ yen. de vue, Min bɛ tali kɛ a yecogo la. une identité dans la définition des moyens Ka yɛrɛya dɔ sɔrɔ fɛɛrɛw olu ɲɛfɔcogo la. et une identité de vue dans l'utilisation des moyens. Ani fana yɛrɛya yecogo la ka a ɲɛsin o fɛɛrɛw labaara cogo ma. C'est pourquoi pour le moment nous nous sommes contentés, O de kama fɔlɔ an ye an wasa don aussi bien dans l'Union des États africains fara ɲɔgɔnkan na farafina jamanaw ni ɲɔgɔn cɛ que dans la charte de Casablanca. ani Casablanca bɛnkan fana kɔnɔna na. Nous nous sommes contentés de l'étape de la simple coordination. An ye an wasa don yɔrɔ la dɔrɔn yɔrɔ min ni o bɛ baaraw olu bɛrɛbɛnnin kofɔ min bɛ baaraw olu tonin kofɔ. Sur le plan international, Diɲɛ selege naani jamanaw ta fan fɛ notre volonté de coopération ŋaniya min bɛ an na ka dafa ɲɔgɔnya kɛ avec tous les pays, qu'ils soient de l'Est, de l'Ouest, jamanaw bɛɛ lajɛlen fɛ a kɛra kɔrɔnfɛla jamanaw ye o a kɛra tebifɛla jamanaw ye o. a été maintes fois proclamé. O welewele dara a ka ca. La République du Mali ne repousse aucune coopération. Mali jamana ale tɛ ban dafa ɲɔgɔnya si ma ka o ɲɔni ka bɔ yen. Elle ne repousse que celle A bɛ ban dafa ɲɔgɔnya min ma k'o ɲɔni. qui s'apparente à un paternalisme O ye dafa ɲɔgɔnya ye dafa ɲɔgɔnya min ni o bɛ ko bɛɛ tigiya kofɔ. ou alors à celle qui essaye d'intervenir directement dans les affaires intérieures de notre pays. Walima fana dafa ɲɔgɔnya min bɛ yen minnu ni olu bɛ u sen don an ka jamana kɔnɔna kow bɛɛ la. Et la République du Mali, également sur le plan international, Mali jamana fana diɲɛ seligani ta fan fɛ a opté pour le neutralisme positif. ale ye jɔsen min ta o de ye k'a fɔ ko a tɛna na i sen don ka fɛn jara tigɛ jamana wɛrɛw olu ta fan fɛ. Oh, je sais que c'est un mot dont on use à l'heure actuelle, Nin kɔni ye kuma ye n b'a dɔn min bɛ ka fɔ nin wagati ninnu kɔnɔna na. même si sur le plan économique et sur le plan politique, Hali n'a kɛra k'a fɔ ko politiki ko ani sɔrɔ ta fan fɛ on est lié par des accords an dulonnen don bɛnkan dɔw la. à l'ancienne puissance coloniale Bɛnkan minnu ni olu bɛ bɔ an marabakɔrɔw olu yɔrɔ. qui, elle, du fait de ces accords internationaux, O marabakɔrɔ minnu filɛ o ye k'a sababu kɛ o bɛnkan ye min tɛmɛna u ni jamanaw ni ɲɔgɔn cɛ. se trouve dans un bloc. O fana bɛ kulu dɔ kɔnɔna na. Eh bien, O de la le neutralisme, nous l'avons plusieurs fois défini, et je ne voudrais pas user de votre patience pour vous le rappeler. k'a fɔ n tɛna n sen don waliko la an y'o kɔrɔfɔ siɲɛ caman na n tɛna na dantɛmɛ kɛ ka ɲɛsin aw ka muɲuni ma walasa ka aw hakili jigin. Mais Nga qu'il vous suffise simplement de savoir aw dan ye dɔrɔn k'a dɔn ko que c'est une position délicate ko jɔsen de don jɔsen min ni a nafa ka bon kosɛbɛ. et difficile à maintenir, Jɔsen min ni ka a minɛ ka jɔ ni a ye o ka gɛlɛn. parce qu'on est l'objet de pression incessante. Ka d'a kan tuma bɛɛ lajɛlen na papali bɛ kɛ ka ɲɛsin i ma. L'on vous dira, A bɛna fɔ i ye ko vous penchez trop à l'est. ko i bɛ ka i ɲɛsin kɔrɔnfɛla kow ma kojugu. On voit partout des techniciens de l'Est. Kɔrɔnfɛla fɛɛrɛtigiw caman an bɛ olu ye. On voit partout des véhicules de l'Est. Tuma bɛɛ an bɛ kɔrɔnfɛ jamana mɔbiliw ye. Est-ce que vous pourrez rester dans votre neutralisme? Yala aw na to aw ka jɔsen in kan k'a fɔ ko aw tɛna aw sen don walikungo la wa. Je dirais que c'est un aspect négatif pour celui qui parle ainsi du neutralisme. Ne bɛ se ka a fɔ mɔgɔ min bɛ kuma ni hakilina
ko la mi se k'a fɔ ko olu ma faamuyali kɛ. Le Mali a eu à résoudre ses problèmes, il a ses problèmes à résoudre. Mali ye a ka gɛlɛyaw ɲɛnabɔ, Mali ka gɛlɛya dɔw bɛ a bɛ minnu ɲɛnabɔ a yɛrɛ ye. Les pays qui seront décidés à lui apporter leur coopération pour la résolution de ses problèmes. Jamana minnu bɛ yen ni olu ye a latigɛ k'a fɔ ko u bɛna n'u ka dafa ɲɔgɔnya ye walasa ka Mali dɛmɛ k'a ka gɛlɛyaw ɲɛnabɔ. Le Mali accepte cette coopération. Mali bɛ sɔn o dafa ɲɔgɔnya ma, Mali bɛ sɔn o baara ɲɔgɔnya ma. Les pays de l'Est ont été les premiers. Kɔrɔnfɛ jamanaw olu de kɛra galew ye. Dans les moments difficiles que nous avons connus, à nous apporter leur coopération, leur assistance. Ka na an ma wagati gɛlɛn na an ye wagati minnu dɔn walasa k'u ka dɛmɛni k'u ka dafa ɲɔgɔnya lase an ma. Nous ne pouvons pas l'oublier. An tɛ se ka ɲinɛ o kɔ. Mais non pas pécher les autres pays non plus. An kɔni tɛna taa ka taa jamanatɔw fana kɔ olu salo kɔni ka na n'u ye. De comprendre nos problèmes. Ka gɛlɛya in ka a dɔn. Et d'essayer d'y apporter des solutions. Ani ka fɛɛrɛ ɲini o gɛlɛyaw la. Sans exiger de nous des contreparties. Ka taa sɔrɔ kɔmasegin fɛn o ma wajibiya an ma. Par conséquent, nga o n'a taw ta fana. Le Mali coopérera avec tous les pays. Mali na dafa ɲɔgɔnya kɛ, Mali na baara kɛ ɲɔgɔnya kɛ ni jamanaw bɛɛ ye. Qui voudront coopérer avec lui. Minnu b'a fɛ ka baara kɛ ni ale ye. Dans le respect de sa dignité, de sa souveraineté. A ka danbe a n'a ka kuntigiya labonyali kɔnɔ. Et ani nous n'avons pas de complexe an tɛ jɔ an yɛrɛ la. De notre sous-développement. K'a ɲɛsin an ka yiriwabaliya ko ma. Parce que notre sous-développement économique, social. Kamasɔrɔ an yiriwabaliya sɔrɔ ta fan fɛ, mɔgɔya ta fan fɛ. Culturel. Ani lɔnniko ta fan fɛ. N'est que le fait de l'histoire. O kɔni o ye dɔ fɔ o fan dɔ ye, o ye tariku fan dɔ de ye. N'est que le fait d'événements qui s'inscrivent dans l'histoire de tous les peuples, la domination étrangère. O kɔni o ye kɛwalew de ye, kɛwale minnu ni o bɛ don jamana kɔnɔdenw bɛɛ lajɛlen ka tariku de kɔnɔna na min bɛ tali kɛ jɔnya na. Et nous n'acceptons pas surtout. An tɛ diɲɛ ni min ye kɛrɛnkɛrɛnnenya na. Eh bien, l'aspect du sous-développement. O ye yiriwabaliya bolofara min bɛ yen. En ce qui concerne notre incapacité à administrer, à gouverner notre pays. Yiriwabaliya bolofara min bɛ yen ni o de bɛ tali kɛ an seli la ka an ka jamana mara, ka an ka jamana kɔnɔna kow ka olu ɲɛnabɔ. Selon les moyens dans la voie que nous avons librement choisi. Ka kɛɲɛ ni cogoɲaw ye, ka kɛɲɛ ni sekow ye, seko minnu ani tagabolo minnu ni an ye o ɲɛnatɔmɔ kanabila kɔnɔna na. Et en cela, ani o de la, nous estimons que nous avons ici, au Mali, accès de valeurs culturelles. Ko fɛn caman de bɛ an bolo Mali la yan danbefɛnw na minnu ni olu bɛ lɔnni kofɔ. Tant dans notre passé que dans notre présent. Ka ɲɛsin an ka jamana kunungo ma, ka ɲɛsin hali an ka jamana bi ma. Pour définir clairement ce que nous voulons. Walasa an bɛ min fɛ ka o fɔ, ka o bɔgɔrɔ dɔn. Et réaliser très rapidement ce que nous désirons et ce que veut notre peuple. Ani an ka jamana kɔnɔdenw bɛ min fɛ ka o waleya joona joona. Ceux qui le comprendront ainsi. Minnu mana a faamuya nin cogo in na. Qui sauront qu'ils ne pourront en aucun moment, même s'ils le tentaient, de noyauter notre peuple. Ko hali o mɔgɔw n'u olu y'a kɔrɔbɔ, n'u ye u bila a ji ma k'a fɔ k'u bɛna an ka jamana kɔnɔdenw tiɲɛ, k'u bɛna an ka jamana kɔnɔdenw lato. De chercher des alliances probables. Ka a ɲini ka jɛɲɔgɔnya dɔw ka olu sɔrɔ. Pour une tentative d'orientation de notre politique. Walasa ka a laɲini ka an ka politiki sira ka kuntilenna wɛrɛ di o ma. Dans le sens de leur désir, de leur souhait. Ka a ɲɛsin olu yɛrɛ kelen ni dunga ma, ka ɲɛsin olu yɛrɛ diyaɲeko ma. Nous aimons d'ores et déjà leur dire. An ka kan ka kɔn k'a fɔ u ɲɛna kaban ko. Qu'ils se font des illusions. Ko u bɛ ka u yɛrɛ nɛgɛn, u bɛ k'u yɛrɛ lafili. C'est un peuple qui ne sait pas ce qu'il veut. Olu kɔni ye jamana kɔnɔdenw ye, u t'a dɔn u bɛ min fɛ. C'est un peuple qui n'a pas de dignité. Olu ye jamana kɔnɔdenw ye, danbe tɛ minnu na, hɔrɔnya tɛ minnu na. C'est un peuple qui n'a pas un passé qui peut répondre de lui. Olu kɔni ye jamana kɔnɔdenw ye, tariku tɛ minnu na, u bɛ se ka jaabili kɛ ka a ɲɛsin ko tɛmɛnen minnu ma. Qui accepte d'être noyauté, d'être téléguidé. Olu de bɛ sɔn o la sa ka u yɛrɛ to mɔgɔ wɛrɛw bolo felefele na, i n'a fɔ u bɛ a miiri cogo min na.
Nous avons fait une expérience. Anye ninko ke ka shifle. Nous la poursuivrons jusqu'au bout. Ana tugun ala fokata se adana. Même si nous devrons, comme je l'ai dit, Hal nasro anka kan ina fo nya fo chugomina. prendre des mesures intérieures Nanka kan ka konona ferauta. pour mettre au rencard les attardés, les hésitants. Walsa mamunu be ka fo ko ulube an lanugo mamunu be ni ulube sigaska ko ulu che ko lu ton kerefe. Mais nous n'accepterons pas pour autant Nga an kontena na jeni ay fiu. que notre marche soit précipitée par des interventions quelconques. Ko anga tama uka senatelia ka green amma mugo wera uluka dala kuma ufe walma mugo wera uluka wulika jowfe. Nous prendrons nos décisions, Ana anga ko latige anyere ana anga latige oke anyere celles que nous aurons nous-mêmes arrêtées, anyere mana min lajo anyere mana min latige au moment que nous nous aurons choisi ka keni wakati min ni anyere yo onyana tomo et sous la forme que nous aurons nous-mêmes déterminée. ani kechugo min ni ambena o yere danatige anyere Et c'est pourquoi j'ai dit que la République du Mali ode kama mba fo ko Mali jamana sera ferme dans ses positions de neutralisme positif. Mali beto jose min kan ode ka fo ko atana na idado wali kungola ko jaratige wali mgo nona politique ko nasra fe Mais pour autant, nga hali o fanana nous demeurons mobilisés an wulika jole na to auprès des Africains encore sous domination étrangère farafina jamana kono don ta fanfe munu ni ulube jonya bolola halibi pour qu'ils puissent se libérer de l'emprise coloniale. walsa ubese ka uyere horanya tugomina ka bo jonya bolo Nous sommes mobilisés an chasirlende don an wulilendo ka jo auprès de tous ceux qui veulent libérer l'homme mgo ulu kerefe mgo ni ulu ba fe ka adama den horanya afin qu'il soit agriculteur, ouvrier, walsa hal ni ukera senekelawiye walma ni ukera surukawiye il puisse lui aussi se considérer comme un citoyen walsa ofana ka se ka ayre jate fana ko ale jamana kono den doyi à égalité avec ceux qui sont pourvus. ka ke dama kenya konana ni mgo munu ni sebe uluye Nous sommes également auprès de ceux qui sont engagés dans l'action ame mgo fana ulu kerefe munu ni ulu chesirlendo barafe pour que le monde puisse vivre en paix walsa jinya bise ka nyenamaya hera la chugomina et que seul soit toléré ani jinya ka ke dron la compétition loyale jinya ka ke ni nyugandanye mimbe ke sariya kono entre les divers systèmes politiques et économiques tagabulo ulu ni nyuganche tagabulo munu be ni ulu be soro ani politiki ko kufo pour que les peuples puissent se déterminer librement. walsa jamana kono don yere ka se kuka ko latige uyere ye kanabla kono Nous sommes engagés auprès de tous ceux qui pensent an chesirlendo mgo bela jelum ta fanfe mgo minu nolu be miri que les sommes considérables ko nafolo ba minu be dépensées dans la construction d'instruments de destruction massive des hommes ko nafolo ba minu be ni ulu dona keleke mina minu be ke sababu ka adama din chama halaki nyogon fe peuvent être utilisés ailleurs pour aider une autre partie de l'humanité ko o nafolo kasabu be se ka ta ka baraka ni uye fan wore fe walsa ka adama dinya fando ka odeme à s'affranchir walsa ka horonya de sous-développement ka bo yiri wali baliala dans lequel elle se trouve. ube o min kono nana Voilà, camarades, ce qu'il faut entendre par le neutralisme de la République du Mali, du peuple du Mali. afleni awkagan ka min famia ancien don baliala wali kungola min be Mali jamana kofo min be Mali jamana kono don kofo Nous sommes attachés fermement an noralendo kosobe à rester fidèles à cette option. ka ke kantiki ye ka nyasin o josema Voilà, camarades, afleni tamanyogon sur le plan intérieur, sur le plan africain, sur le plan international, jamana konna ko ta fanfe farafina ta fanfe jinsirgani ta fanfe les objectifs la nyine munu be kuntlena munu be qui ont été tracés à notre parti, à notre gouvernement, ni o kuntlena ni o la nyinu danatigara anga fangaye ani anga parti par notre congrès extraordinaire du 22 septembre 1960. ni o nana kana ke anga kunaje balale ni uye anga laje balale nye me nana kana ke samba kele keme kononto ani bi oro tulafin tle mugani flana Je puis vous donner l'assurance mese kanin ko foka je awye que nous, ko an issus de ce peuple, amunu bora ni jamala nous sommes déterminés an chesirlendo à rester fidèles à ce peuple ka to kantigiyala ka nyasini jamana kono doma et à appliquer sans défaillance ani ka waliali ke ka tasoro ama filifiu les options qui ont été clairement définies. ka waliali ke ka nyasin josema jose munu ni ulu fora ka preperelat
pour cela, Kanyasin Odema, nous avons besoin Amakobe Ala, de votre coopération. Amakobe Auka Dafanyoganyala, Auka Baranyoganyala, Vous qui êtes demain appelés Amunube Sinini Awelelendo, à former l'opinion, à orienter le peuple, Ka Mgo Ngania ou Laben, Katla, Kajamana Konodon, Ka Kuntlena Di Uma ou Nyemene. il faudrait que désormais Wajibido Dona Taula, vous considériez que vous n'êtes pas seulement de simples journalistes, Ko Auka Dona Taula, Ko Autekuna Fondila, Guanzam Yetum, mais que vous êtes responsable à votre niveau Ko Auye Nyemgawye, Auka Yoroula, du développement idéologique de nos populations, Ko Auye Nyemgawye, Munu, Ni Ulukakanka, Usendon, Sigidam Go, Ulu Yiriwalila, Kuntlena Ko Uta Fanfe, Hakilna Ko Uta Fanfe. de sa marche en avant vers le socialisme, Ani jamana konodon ka tama ka tanye ka nyasin soroni fanga furubayalima. afin que, libérés de tous les complexes créés en nous par le système colonial, Walsa jonya ye jonyere la munu bange ana an horonyalen ka bo ulu bema. et qui ont fait, hélas, que certains Africains ont perdu tout sens de dignité et d'honneur, O mi fana kara sababu ye ni farafinden do be ni bonya ani horonya tagabulu bela jelen tlara ula. nous puissions assurer à notre peuple Walsa an ka se ka ajeya anga jamana konodon ta fanfe. le plein épanouissement auquel il aspire, Yiri wali dafalen jamana konodon be ko o min nyini. et afin que notre expérience, Walsa donya min be ana. qui doit être l'expérience non seulement du Mali mais de l'Afrique, O kagan ka kɛ Mali dɔnniya ye wa kagan ka kɛ farafina dɔnniya fana ye. puisse être un facteur déterminant Walsa u ka se ka kɛ sababu jɔnjɔn ye dans la libération de l'Afrique farafina hɔrɔnyali ko la et dans la réalisation de son unité. ani a ka kelenya waleyali la a ka kelenya dafali la. Après ce véritable discours-programme, Ni laseli sɛbɛn in tɛmɛnen kɔfɛ ni baarabolo don, le président Modibo Keïta a procédé à la remise des diplômes suivants. jamanakuntigi Modibo Keyita a ye kunnawolo sɛbɛnw ta ka olu di minnu danna tigɛlen filɛ nin ye. Yiriba Koulibaly, sous-section de Bougouni, mention excellente. Yiriba Kulubali Bunintɔn sigida a ye kalan kɛ ka se a dan na, a kunnawolola ka se a dan na. Maïga Amadou, sous-section de Douanza, mention excellente. Maïga Amadu Douanza o tɔn sigida a kunnawolola fo ka se a dan na. Doukouré Bandjougou, Banjugu Dukure sous-section de Bamako, Dravella, mention excellente. tɔn sigida min filɛ nin ye Bamako Dravella yan a kunnawolola fo ka taa se a dan na. Kanté Amadou Gagni, Kante Amadu Ganyi sous-section de Bamako, Nyarela, mention très bien. tɔn sigida min filɛ nin ye Bamako Ɲare la a kunnawolola ka a ɲɛ kosɛbɛ. Keïta Alphonse, Keita Alphonse sous-section de Kati, Kati tɔn sigida mention très bien. a ɲɛna fo ka taa fɔ ko a to ten. Jakite Moriba, sous-section de Sikasso, mention très bien. Moriba Jakite Sikaso tɔn sigida a ɲɛna fo ka taa fɔ a to ten. Traoré Salif numéro 1, désigné par la jeunesse, mention bien. Salif Tarawele min sugantira sifinw olu fɛ a ɲɛna. Traoré Salif numéro 2, sous-section de 100, mention bien. Salifu Tarawele numéro 2 tɔn sigida min bɛ san a ɲɛna. Diara Sekou, premier bataillon de Ségou, mention bien. Segu Jara kɛlɛbolo fɔlɔ min bɛ Segu a ɲɛna. Sissoko Boubacar, premier bataillon de Ségou, mention bien. Boubacar Sissogo kɛlɛbolo fɔlɔ min bɛ Segu a ɲɛna. Diko Dioro, sous-section de Tenenkou, mention bien. Diko Joro tɔn sigida min filɛ Tɛnɛnku a ɲɛna. Sissé Sama, sous-section de Bamako, Wolofobougou, mention bien. Sise Sama tɔn sigida min bɛ Bamako Wolofabugu a ɲɛna. Mariko Youssouf, sous-section de Mopti, mention bien. Yusufu Mariko tɔn sigida min bɛ Mopti a ɲɛna. Keita Ibrahima, sous-section de Kita, mention assez bien. Ibrahima Keita tɔn sigida min bɛ Kita ko a fisayara. Touré Adrienne, Union des femmes du Mali, mention assez bien. Touré Adrienne musow ka fara ɲɔgɔn kan kulu Mali la a ka baara fisayara. Touré Ali, sous-section de Gao, mention assez bien. Ali Touré tɔn sigida min bɛ Gawo a fisayara. Sidibé Mamadou, information journal parlé, mention assez bien. Sidibe Mamadu ka kunnafoni di ka kunnafoniw lase a fisayara. Keita Modibo, stagiaire candidat individuel, mention assez bien. Keita Modibo digeniden don min bɛ baara kɛ a kelen na a fisayara. Traoré Bassoura, stagiaire candidat individuel, mention assez bien. Tarawele Basura baara degeden don a bɛ baara kɛ a kelen na a ɲɛna. Sissé Abdourahmane, sous-section de Kidal, mention assez bien. Sise Abdurahman Kidal tɔn sigida
Absaira. Bagayogo Mamadou, sous-section de Dioïla, mention assez bien. Bagayogo Mamadou, Dioïla ton Sigida, Absaira. Kone Misa, 3e bataillon de la compagnie parachutiste du Mali, mention assez bien. Kone Moussa, Kelebulu Sabana, Kelega Chamunu Betige, Kabo Sanfe Kachum, Mimbe Mali Jamana Koufo, Absaira. Kone Yaya, sous-section de Bamako, Bamako Koura, mention assez bien. Kone Yaya, ton Sigida Mimbe Bamako Koura Bamako, Absaira. Et enfin, Samake Mamadou et Koïta Moussa, candidat individuel. Ani Alabana, Samake Mamadou, Ani Koïta Moussa, Nonuye, Mogaouye, Mogamunu, Ni Oluyu Kambo Uyere, Absaira. Hate, Nie Unafandilaou. Olu ka kalan o kuncɛlen diplôme minnu ni olu nana kana di o filɛ nin ye yanni diplôme di fana ka kɛ Modibo Keyita ye laseli minnu kɛ ne hakili la nin kuma ninnu nin min faamuyana bi dɛ a ye nin don ta dɔrɔn aw k'a lajɛ aw k'a ta k'a sanga bi don na a ye Modibo Keyita ka 62 wagati aw k'a ta k'a sanga an bɛ 2019 min na bi avril kalo in na dɔ nin kɛra avril 62 an bɛ avril 2019 la an ka u ta dɔrɔn an ka a lajɛ san 57 in a kɛra cogo min na an k'a ɲɛfɔ ɲɔgɔn ɲɛna an k'a ɲɛfɔ ɲɔgɔn ɲɛna tiɲɛ ka fisa Robert Mugabe nali la yan a y'a kuma fɔ k'u bɛ Mali min dɔn k'o tɛ nin ye u jɛra ka na Mali min na Modibo Keyita ka wagati la o Mali dɛ o tɛ nin ye Mali binna dɛ Mali tiɲɛna nka dɔwɛrɛ ma kɛ dɛ fo ɲɛmɔgɔ minnu n'olu sigira ɲɔgɔn kan jamana in kɔnɔ wa a bɛ cogo min na bi fana bɛɛ ɲɛ bɛ nin na o la ne tɛna kuma caman fɔ n bɛ foli k'a lase aw bɛɛ lajɛlen ma hali bi an ka jɛ an k'an tɛgɛ di ɲɔgɔn ma n'an tɛgɛ di ɲɔgɔn ma ayiwa ka da la fana k'a fɔ minnu ye tiɲɛni kɛ nin ye olu ka bɔ an ɲɛ ni minnu ye tiɲɛni kɛ n'u ma bɔ an ɲɛ fɛ tuma bɛɛ e ka wuli ne kan sigi a si tɛ jamana kɔnɔdenw ka mɔgɔ ɲɛnatɔmɔ ninnu ye fo kɔkanmɔgɔw de b'a fɔ u ɲɛna k'a fɔ a y'a kɛ tan a y'a kɛ tan olu b'u sen don an ka jamana ko la an tɛ se ka foyi latigɛ an yɛrɛ ye f'an k'an sara kɔkan jamanaw la fo bɛnkan mun n'an taara an yɛrɛ fereke olu la o mɔgɔw k'a fɔ an ma ko u ye yamaruya d'an ma walima k'u m'a di an ma n'a sɔrɔ jamana maracogo ye nin ye kuma banna yan kuma buru la kamara